wakati muna beba don ni wakati na onka fanfe jamana no ye AES jamana ye ka damine bamalibala kana Burkina Faso fo Niger nyangini wale talendo ka chaya depuis mois de mai damine kana bla juin damine na a chaya lendo kosebe an fanfe la jamana nuna jatemina ula ibaye ni mepuma fendamando ka ote dore bamagachi ke wale tigilamaw anu kokoroma de membagaw uye kuna na fili chaman soro saheli jamana uka ni wakati na kartushi laba mumbu bulu ube kode filiniye o dow laini emuye ote dore wala sa kase ni wakati na jamana kono deun kula tige uka jamana nyamaula wa jamana ni deun kula wuli ka bla uka jamana nyamaula sabula fanga nunu na kunkera lakana ale sabatili de nu ye wakati nun kono na kase ka koni ndoke kase ka jamana kono deun ka irula ka fo ute kase kula kana wala sa fanga nunu be firi amba fo ni majugo nunu ukala ini ni ngani te dore iba jatemine wakati temeneuna femi bene uluka kan bilibili dobe ni terrorisi nunu uye dankari kanina amba fo ye ma chama faga benen surasula wa femi kan chilen ko uka keleke minou uya beche katakanae kase kula ben wala sa upse kana saheli jamana nunu kele tugumina ibe ajatemine adamine na Burkina aleni Côte d'Ivoire uluka frontière foka nyesi jibuma o madajaula sabula femi AES ka patrouille conjointe ulu nyogon soro ukuna amba fo terroriste shu chayara o wakati ula o de kofe ni wakati ni konona na ibe bamaliba faso maliba ale re jatemine ukabara uchalendo bara uchalendo onfia femi ka se ka nyangininta ka nyeshi anga duguma finitigu daga yoroma ulu waliyaw de bu ubulu o hukumu konona na ibe anga yorodo jatemine ina fo sirakola fo ka se bulkesu douanza Tombouctou uye nyangininta ka nyeshi ni yoro nunuma nga amba fo anga finitigu ujoru joro la kosebe semi ni majugu nunu ka se ku bale u se ku ka waliyaw la ke tugumina anga finitigila kaw uye wulika jo sabati ratissage be sena ni wakati na o de hukumu kono amada utloka ngafo kuna foni mbora ka bi kuna foni ngono femi Tombouctou ka ufi no couvre-feu ale décrétera ani segu ka ufi ni waliya nunu te doware finitugu be ratissage de la sang ratissage kono nana eye dugude ina lenkurate na furaki ka doso walma ye manyana mai ina lenkura do dugula nga daga yorobila sabula i jatigi be ina doe nga ni ye terroriste tagafantela ite mado matido couvre-feu kelendo finitigu ka ratissage kono tegebe da e kan o jelendo amba fo maw kana sira ni couvre-feu non kunye ka se ka bara noya anga finitigu bolo tugumina majugu ni manyuma be bonyongo na tugumina wala sa ubise kuka ko sigi senkelen kan ambe folidi anga finitigu ma alibi uka chesiri uka bara doni konona ani uka sebaya konona na ube baranyuma mke sanga ni wakati bamaliba kaseka alekumabo ambe o folidi anka finitigela kauma noye anga famauye